Neni sera tani shegima absega fe ni sera ki kuma wo fele ni nu usho to tikele ni sera ki kuma wo amita nu ara fele bita yala bujugono dugono kile ne ga mi ni tu fana no bebe atilla chamanga nga sera peli dombi bebe nga sera peli dombi ni ko kiwen no na so bujugono bi ana passé ga sima akowa ni fele ni tanu no ka absega ta como ali no dono bucho mangane ya ndo kuma bani no wala no ngana na limba fe on est trop Yunus Diko sugu mawuli falo de sugu ko ni kera mawuli sagabe na sugu ko ni mawuli falo de anya tal ngoni be saka nyuma ko ni bambul be bala de ne ka saka tambe tan kelembe kayele fomu ambisa ba yarabe piliano bitame ya ubenyin galka masani kwani hera nyebe sugula obe aiwa ne tɔgɔ Damɔzɔn Keita ɲinan sugu a ka gɛlɛn dɔɔni sabu yala ne nana sagako la donc n bɛ ka n diɲɛ saga min sɔrɔ o wari tɛ n kun fɔlɔ donc saga sugu a ka ca dɔw bɛ kotegɛrɛ la dɔw bɛ garabali la Lafiyabugu garabali la yan an bɛ munumunu ni n diɲɛ ta sɔrɔ yɔrɔ min na n bɛ jateminɛ kɛ yen. ne tɔgɔ Usmane Sidiki sugu m'anw sɔrɔ an nana saga san na ko 1000 saga u bɛ ka saga fitinin yira an na u tɛ k'an ɲɛ minɛ wa saga da gɛlɛn an ma saga fitinin minnu bɛ san ni seli tɛ 8,000 ou 9,500 ou 6,000 u b'o de feere an ma u b'o de yira an na ko 1000. Mali teleba bon ne tɔgɔ Yamadu Konate bon ɲinan kɔni vraiment ne bɛ se ka min fɔ lɛyan sagako kan bon ce moment situation ka gɛlɛn donc ne yɛrɛ nana sisan n ye saga dɔ ta bon tellement que situation yɛrɛ ka gɛlɛn donc n ye saga ni moitié sara après je tun bɛ k'a tɔ ko ɲɛɲini bon saga ninnu kɔni saga mankanninw don da ka nɔgɔ mais waati ka gɛlɛn donc c'est pour cela que n nana ka na dɔ lajɛ n ye dɔ sɔrɔ tellement que gɛlɛya yɛrɛ la waati situation ka gɛlɛn n ye saga ni moitié sara après n b'a tɔ moitié ɲini ka na di bon komi feerekɛla nin fana n terikɛ don quoi bon ne y'a sɔrɔ 13 ni 500. Bon, ne tɔgɔ Fuseni Diko ne bɔra baara la sisan kabi 2012 wala si ka se bi ma ma tɔɔrɔya foyi ye ni san ne kɔnɔ an b'a fɔ ka tɔɔrɔya dɔɔni sɔrɔ a tɔɔrɔya sababu sɔrɔla min fɛ an tun bɛ place min na bon u y'an yɛlɛma ka na yɔrɔ gɛrɛ mais an bɛ garabali kelen na mais o tɔɔrɔya o degun dɔɔni de bɛ na bon ani gouvernement ka saga nati a kɔni ne kɔni fan fɛ basi foyi tɛ parce que jamana kɔnɔdenw do cogoya min na i n'a fɔ ne yɛrɛ fana jamana kɔnɔden ye cogoya olu fana bɛ k'u ta feere u ka laɲini ye a ka nɔgɔya maliyɛnw de ma awɔ an bɛɛ ka laɲini de ye